Galondi segati ebe tinya wilila fala kachinde me. Tinya wilila galondi segati ebe tinya wilila fala kachinde me. Tinya wilila galondi segati ebe tinya wilila fala kachinde me. Tinya wilila namara shikolo mawe tinya wilila fala kachinde me. Tinya wilila saraga jugu bomuri tinya wilila fala kachinde me. Tinya wilila dabali jugu kemuri tinya wilila fala kachinde me. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أمبال مشرف لتيفي لجبو وموبيلا جلين فون إسلامي كفولي نوي ألاك كشينا كهيننا كبركة أمي الله تعالى دلي ألاك وكا أني أو بلا جلين نبو لا ردو أنا شرف لا دوبا من بي لا فيابو نوي ألا مهننا شرف عمر حيدرا كدماي سانوسا وبزيارة كنسيجي bambagato fen soma ele mara shirifla du kono ka duwawu don bake uye o hukumu konna la uye lada la kle nyinanta kene sigira ka ben sibirdo marsikalo kle tan ani nanima samba fla ani mugan akera lafiabugu misridala wajulu kene ba sigira eno maba chaman bora kana wele injabi kene wajulu tume an karamo fla bolo no al imam Yusuf Bagayogo ani Abdul Qadri ni adonenu kawseku jakite ule min soro kuma damnela angaje anga ululame qalilun min ibadi ash-shakur mamun bedume ala barka dalika ko mo ka dogon ko sobe ala kan fara ala barka da bagauka ala kan jidi aka hine anaka ne maula amma yini masassan mani fe ay kanda siramira ana ala kan sabati asraka ay kanda siramira ana alisa alaka keneni je anye kasirani fura ka noro bla keneni ka anye kan sabati keneni kan sira jele ni ka foka tasi anga nakli laba wakati ma kishini nema ambo nyini masasal manifeste ala akase danfe una so herma ma akase sunna duni tigima noy Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amba bela jilin fu ni arjina kono donka foli kan ni kishi foli kan ni hina foli kan ni barka foli kan amba yina Allah taala fi ansigira herela ala kan wuli herela manyini masasal mani fa ansigira ka jurumu minun to ana yana wuli wakati tala kan jurumu kafari amma yini masasal mani fa ansigira ka haminan ko min to ana yana wuli wakati tala ka haminan ko nogoya ansigira ka bana min to ana amba yini Allah taala fa yana wuli wakati te ala ka nogoya ke bana bagato be ka banala amel la horoma kalo de la ambe kalo fusamanci de la ame rajaba kalo de kono amba yini Allah taala fe kalo ni horoma ala ka dambela jelema anye bato munun kana ambena bato minge fogata kalo ni sa amba yini Allah taala fe ala ka son bato nununa bato nunu ala ka ke dalu ya ambulullah haradu ala ka ke ardina so sababu ye anye ala ka ke ala ka jiyan so sababu ye anye amba yini Allah taala fe ambe ka bato munun ke jiyan kono ala ka sarakan bela jilinge jannatul firdausi ni kuma nyabla kuma nun ko fe an sigira nin kenen nin kan bi ko kura salo an sigira nin kenen nin kan nina ala ya latige an sigira nin kenen nin kan gaddo sigira kenen nin kan salo ala manyina kenen nin yira olula nga ala sona ka hina auna ka salon yira auna ni kenen ka kakla ka yira ni nanta yira ana la sando tabna fo anko no be ke dongo do agata soro andalindo ala ka hine ani Allah taala ka nemala du ko jugoro an sigira ni kenen kan an karamo yi an sigira ni kenen kan ga shirifu yi an sigira nin kene nin kan
an kɔrɔw ye an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka hinɛ se o ma. Kɛnɛ min ni an sigilen bɛ a kɛnɛ kan ka kɛ hinɛ lase ye ka taa an karamɔgɔw yɔrɔ, ka kɛ hinɛ lase ye ka taa an ka alimamuw ma, ka kɛ hinɛ lase ye ka taa an ka sherifuw ma, ka kɛ hinɛ ye ka se an ka banbagatɔ bɛɛ lajɛlen ma. O kɛnɛ min n'an sigira o kɛnɛ kan nin cogo la, kɛnɛ ni a sigi kunbɛ, kɛnɛ ni a sigili an b'a fɔ wajibi don, nka n'an y'a kɛnɛ sigi nin cogo ninnu na tan, a ka kan tasi de kan ka bonya nin kɛnɛ ninnu kan ka tɛmɛ baara tɔ bɛɛ lajɛlen kan. Tasi suguya fila ani yɔrɔ fila la. A tasi fɔlɔ bɛ yɔrɔ bɛ kɛ jumɛn ye? Fo an fɛn o fɛn bɛ nin kɛnɛ nin kan, an bɛ ka sigi nin kɛnɛ nin kan k'an bɛ tasi ni dugawu kɛ ka taa maa dɔw de yɔrɔ, maa minnu kun b'an cɛ la n'olu tɛ yen nɔ bi. O la tasi ni miiri kan ka kɛ an k'a dɔn k'a fɔ ko don dɔ la nin kɛnɛ nin bɛna sigi k'a sɔrɔ an yɛrɛ fana tɛ. Nin kɛnɛ nin bɛna sigi k'a sɔrɔ chaise bɛna langolonya e la. E tɔgɔ tɛna fɔ nin kɛnɛ nin kan, i place tɛna bila. Aw ɲɛ bɛ chaise sigi sigilen togo la. Maaw tɔgɔ sɛbɛ sɛbɛnnen filɛ chaise kan togoya min na. Siga t'a la don dɔ la chaise bɛna sigi k'a sɔrɔ i tɔgɔ ma sɛbɛn yan nɔ. I place tɛ réservé. A ka kan an ka sigi ka tasi ka miiri kɛ o yɔrɔ fɛnɛ kan. Anw sen dalen bɛ dɔw de sen da nɔ la nin. Anw sigilen filɛ dɔw de sigi nɔ la. Siga t'a la sen dɔ bɛna taama an yɛrɛ sen da nɔ la don dɔ la. Siga t'a la don dɔ la sigi bɛna kɛ an yɛrɛ sigi nɔ la don dɔ la. Don dɔ la nin kɛnɛ nin bɛna sigi an dɔ la kelen ye. Fo tasi ka kɛ ka taa o yɔrɔ de fɛnɛ ma. An kana bɛɛ kɛ ka tasi ka taa taabaw la yen ten k'olu hinɛ minɛ k'an bɛ dugawu k'u ye. Anw yɛrɛ ye tasi ban, anw yɛrɛ ye miiriko ban, an kan k'an yɛrɛ kun de lajɛ k'an yɛrɛ hinɛ minɛ nin kɛnɛ ninnu kan. An kan k'an yɛrɛ kun lajɛ nin kɛnɛ ninnu de kan ka dugawu kɛ anw yɛrɛ ye nin kɛnɛ ninnu kan. An kan k'an yɛrɛ kun de lajɛ nin kɛnɛ ninnu kan ka jɔrɔ yali n'an tɛ yen don min na maa bɛ sɔrɔ minnu bɛ na ni ɲɔgɔnna kanw ye wa? An kan k'an to nin kɛnɛ de kan ka miiri. Ne ko n'an tɛ yen don min na ni nin kɛnɛ ninnu sigira, maaw bɛna nkalon de tigɛ k'a da an na k'an ye nin kɛ wa? Walima mun de bɛ yen n'an y'o kɛ ɲɛnamaya la n'an salen kɔfɛ ni maaw bɛna o fɔ an kɔfɛ? Nin de ye tasi belebeleba ye kosɛbɛ. San o san n'an sigira nin kɛnɛ ninnu kan, alimamuw ye min kɛ ka tɛmɛ o de bɛ fɔ. Imam Mamadi Haidara y'a kɛ tan, Imam Dawudu Haidara y'a kɛ tan, Imam karisa y'a kɛ tan. Olu ka ɲumanyaw de bɛ fɔ, u ka jogobayaw de bɛ fɔ, u ka maabayaw de bɛ fɔ, u ye maaw jigi tugun o de bɛ fɔ, u hinɛna maaw la o de bɛ fɔ, u ye maaw gasi sigi o de bɛ fɔ. O bɛ ka fɔ kuma jumɛn? Olu t'an cɛla kuma min na de o bɛ ka fɔ olu kɔfɛ. An minnu bɛ ɲɛnamaya la bi n'an sigilen bɛ nin kɛnɛ kan, e yɛrɛ kun bolo i ni Ala cɛ n'i sara fani maaw ye nkalon dɔ tigɛ ka da i la k'i kun bɛ tan, est-ce que lakalita bɛ sɔrɔ e la i kɔfɛ? Anw bɛɛ lajɛlen kan ka se ka nin rapport dɔ bɔ an yɛrɛ ye. Nin kɛnɛ ninnu kan kɔni attachement yɔrɔ de ye nin. An kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan ka jɔrɔ k'an kɔ lajɛ. I kɔ bɛ lajɛ min? I kɔ bɛ lajɛ n'i ɲɛnama ka kɛta de. I kɔ min bɛna lakali o bɛ labɛn i ɲɛnama de ɲɛna. Kuma dɔw la sɛtanɛ bɛ k'i tulonkɛ an na nin ko ninnu na kosɛbɛ. Kuma dɔw la sɛtanɛ bɛ k'an dusukun datugu ni nin ko ninnu ye kuma caman. Hinɛ lase ka taa fure ma, sarakati bɔli ka taa fure ma ko ɲuman don. Ayi ne ma da la diinɛ kɔnɔ ni maa sɔrɔla maa min b'a fɔ ko duwawu su ye, sarakati su ye, hinɛ lase su ye,
ni maa sɔrɔla dugukolo sanfɛ min b'a fɔ k'a fɔ ko tɛ tiɲɛ ayi ne ma da la n'o maa bɛ yen wa tɛ yen fɛnɛ koyi maaw ka faamu de bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ n'o tɛ ka hinɛ lase kɛ su ye ka duwawu kɛ su ye ka sarakati bɔ su ye a hinɛ bɛ su sɔrɔ nka an minnu bɛ ka kɛ a ko bɛ dépend anw yɛrɛ de ka lahalayaw la anw yɛrɛ ye maa sugu jumɛnw de ye n'anw bɛ ka nin kɛ an bɛ ka su hinɛ minɛ de wa an bɛ ka su jɔrɔ de wa su bɛ degun dɔ de kɔnɔ n'anw bɛ fɛ ka nin kɛ u ye wa an bɛ fɛ ka bolomafara de kɛ k'u sama a la wa a mana kɛ nin kun fɛn o fɛn ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ ka duwawu k'u ye kɔni walasa a hinɛ k'u sɔrɔ ka sarakati bɔ u ye walasa a hinɛ k'u sɔrɔ ka kuranɛ kalan u ye walasa u ka minzani a ka fara u ka ɲumanya minzaniw kan nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ nka an bɛ ka olu jɔrɔ an bɛ ka olu hami an bɛ ka olu bolomafara kɛ k'olu sama parce que olu dalen bɛ kaburu kɔnɔ mais anw yɛrɛ bɛ ɲɛnamaya la est-ce que e bɛ ka mun de kɛ ka bila i yɛrɛ ɲɛ yanni e ka bolomafara kɛ su ye e yɛrɛ bakun bɛ cogoya di e bɛ ka mun de kɛ ka bila i yɛrɛ bakun ye fɔlɔ yanni e ka su jɔrɔ i kan k'i yɛrɛ bakun de jɔrɔ fɔlɔ kuma caman na nin su minnu talen filɛ nin u y'a kɛ de koyi u ɲɛnama y'a kɛ de ka bila u yɛrɛ ɲɛ u ye sini ɲɛsigi n'o ye bi ye u y'o ɲɛsigi u ɲɛnama de ɲɛna an bɛ se k'a fɔ u ye sini ɲɛsigi min bila u yɛrɛ ɲɛ u ka sinji tugu u ka balimaya tugu u ka hinɛ n'u ka makari an'u ka maaɲumanya o y'o min kɛ k'o bila u yɛrɛ ɲɛ an b'a fɔ k'a fɔ kuma dɔw la o ye belebeleba ye an minnu bɛ ɲɛnamaya la an min ma o fɛn kɛ k'o bila anw yɛrɛ ɲɛ an bɛ tila ka su jɔrɔ ka ɲina an yɛrɛ bakun kɔ nin ye taasima yɔrɔ dɔ de ye nin kɛnɛ ninnu kan an bɛɛ de ko don koyi n bɛ segin a kan k'a fɔ maa si kana nin kuma jateminɛ maa wɛrɛ la e k'a lajɛ i yɛrɛ bakun na bani i yɛrɛ bakun n'an y'an sigi sisan k'an bɛ Dawudu kofɔ yan Ala ka hinɛ a la bɛɛ bɛ sina ka ɲɛbɔ a fɛ ten a ka ɲuman kɛlenw na bɛɛ dusukun bɛ sina ka ɲagari a ka ɲuman kɛlenw na o ye Dawudu su ye an bɛ ka su tanu nka ɲɛnama jumɛn bɛ se ka wuli k'i tigɛ kɔrɔta ko Dawudu bɛ ka nin min kɛ nin ye ko ne fana delila ka nin ɲɔgɔnna kɛ k'a kɔrɔ an bɛ se k'an ta kɛ su ka ɲumanya fɔli ye ten anw yɛrɛ ɲɛnama ɲɛna foyi t'an bolo an yɛrɛ ma foyi kɛ ka bila an yɛrɛ ɲɛ an bɛ se ka jɔrɔ ni su ye ka sarakati bɔ olu ye ka sɔrɔ saraka tɛ e yɛrɛ ɲɛ e yɛrɛ ɲɛnama ɲɛna e tɛ sarakati bɔ ka gɛlɛn e ma saraka bɛ bɔ su ye nka e yɛrɛ ɲɛnama ɲɛna e bɛ joli de di k'o ye sarakati ye ko Ala k'o bila e ka mizani na joli i bɛ ɲumanya joli kɛ kuranɛ bɛ kalan su ye ko Ala ka hinɛ s'a ma e yɛrɛ ɲɛnama ɲɛna e bɛ kuranɛ ta siɲɛ joli k'i sigi k'i bɛ kuranɛ kalan e ɲɛnama an bɛɛ ka yɛrɛ lajɛ mun nin de ye taasi ye taasi de kan ka ye nin kɛnɛ ninnu kan nin ko ninnu mago bɛ taasi de la formalité tɛ ten jamalajɛrɛ tɛ ten événement tɛ ten nɔ laada ko tɛ ten k'an ka laada latilen dɔrɔn ka tɛmɛ a ka taa ten san wɛrɛ an kana ɲɔgɔn sɔrɔ laada la non a mago bɛ leçon dɔw de la a mago bɛ anw yɛrɛ k'an yɛrɛ ye nin ko ninnu dɔw de kɔnɔ hinɛ lase mago bɛ nin de la banbagatɔ ninnu taara u y'a kɛ Ala ye u y'a kɛ u yɛrɛ ye u ye ɲumanya kɛ u ye cɛsiri kɛ u ka degun ma se maaw ma ka tɔɔrɔya ma se maaw ma u fatura don min na maaw y'u kasi k'u jɔyɔrɔ kasi maaw y'u kasi tin min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u y'u kasi halisa olu salen kɔfɛ an bɛ ka continuer olu salen ka olu de jɔrɔ halisa a ka kan dɛ silamɛya la baasi foyi t'a la nka ne bɛ ka hakili jigin kɛ yɔrɔ min na o ye anw ɲɛnamaw yɛrɛ de ye anw ɲɛnamaw yɛrɛ mun de bɛ yen an ye mun kɛ mun b'an bolo an ye min bila an ka compte kɔnɔ an ye mun bila an yɛrɛ ɲɛ nin de kan ka kɛ tasi yɔrɔ ye nin de kan ka kɛ miiri yɔrɔ ye
an b'a ɲini Alahu Taala fɛ subhanahu wa taala Ala ka dusukun ɲuman d'an ma ni dusukun ɲuman tɛ yen dɔrɔn ni tɛ se ka yeli kɛ ni dusukun min nɔgɔlen don dɔrɔn o tɛ se ka yeli kɛ nin yɔrɔ la ni dusukun min fiyɛlen don dɔrɔn o tɛ se ka nin yɔrɔ ninnu ye Ala ka dusukun ɲuman di an ma an ka se ka nin yɔrɔ ninnu ye k'an yɛrɛ resɛsi yanni saya ka na ziyara ka taa an ka forow ye i ka an karamɔgɔ y'a fɔ cogoya min na programme minnu bɛ ka fɔ nin ye tan an ka ziyaraw la ko ɲumanba hɛrɛ belebeleba de don su ye su b'u waso u suɲɔgɔnw na kaburu kɔnɔ ni an kɔfɛmɔgɔw ka nin na ɲɔgɔnna baaraw de kɛli ye ka ɲɛsin su ma ni balima dɔ bɛ tunga fɛ n'a ye telefɔni ci ma walima n'a ye wari ci ma walima n'a ye mobili ci ma i bɛ nisɔndiya ni a ye i fari bɛ foni i bɛ yaala ka yira maaw la ne balima nin walima n den walima karisa bɛ tunga fɛ a ye nin sama ma i bɛ kɔntan ni a ye i bɛ nisɔndiya ni a ye i bɛ yaala ka yira maaw la cogoya min na n'an fana y'an to diɲɛ kɔnɔ ka hinɛ lase kɛ ninnu ye ka sarakati bɔ ninnu ye siga t'a la u fana b'u waso u tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni an ka nin sarakati bɔ ani an ka nin hinɛ lasew de et surtout an bɛ taa ziyara min kɛ u la kaburu donw na et surtout an bɛ taa jɔli min kɛ u la kaburu don na an bɛ taa duwawu min kɛ u ye kaburu don kɔnɔ a b'u ɲɛnafin bɔ a b'u dusukun ɲagari a b'u la sewa a bɛ fari foni don u la a b'u nɔrɔya a b'u niw nɔrɔya ni tɔw ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛɛ lajɛlen ye ko ɲuman ye an ka duwawu kɛ ka jɔrɔ n'an fana sara don min na maaw ka sɔrɔ anw kɔfɛ maa minnu bɛ nin ziyara ninnu organiser an fana ye an kan ka siran ka hami ka jɔrɔ ka a préparer k'a terrain labɛn n'an fana tɛ yen don min na maaw ka nin kɛnɛ ninnu sigi an ye ka duwawu k'an ye ka sarakatiw bɔ an ye walasa an fana bɛ se k'o hinɛ sɔrɔ kaburu kɔnɔ cogoya min na nka min jɔrɔ yɛrɛ bɛ ne la o tɛ nin su ninnu ye koyi min jɔrɔ bɛ ne la o tɛ nin banbagatɔ ninnu ye anw ɲɛnamaw yɛrɛ de jɔrɔ bɛ ne la anw yɛrɛ ɲɛnamaw de hami bɛ ne la ne yɛrɛ de jɔrɔ bɛ n yɛrɛbakun na ne yɛrɛ de jɔrɔ bɛ n yɛrɛbakun na ne bɛ n yɛrɛ de hinɛ minɛ ka n yɛrɛ makari minɛ ka to ka n yɛrɛ kasi ɲɛnama sigilen ɲɛna ka sɔrɔ saya mana fɔlɔ saya nin kɔni bɛ na siga t'a la koyi an bɛɛ lajɛlen bɛ na taga don dɔ la ni alimami fɛn o fɛn fatura u bɛɛ lajɛlen ko kɛ ɲɔgɔnw bɛ yan nɔ ni alimami minnu fatura maaw b'u la yan nɔ alimami fɛn o fɛn fatura u kɔfɛ selimaw caman bɛ kɛnɛ kan yan minnu selila ni alimami kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o kɔrɔ ye jumɛn ye u ni anw jɛra ka ɲɛnamaya kow kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na n'olu taara k'an to an b'a f'u ɲɛna de a ye taa an fana baw kɔ an fana bɛ tugu sɔrɔ yen ala tɛna mɛn ala ka labanko ɲuman ala ka d'a ma ya rabbi ala k'an kisi sɛtanɛ ma adamaden sɛtanɛ ni jinɛ sɛtanɛ ala k'an kisi ma ya rabbi an ko ala ma k'an cɛ alhamdulillah rabbil alamin an karamɔgɔ Cheikh Sidi Ahmed Sadi wajuli bannaw nin kelen sigili tan ni wasara wajuli ye wallahi an sigi bɛ maaw dɔn dɔ la allahu akbar minnu tun ye alimamiw ye minnu tun bɛ kutuba kalan minnu tun bɛ maaw waaju minnu bɛ se ka kuranna kalan kalancogo ɲuman na ala bi k'anw nana olu waaju an nana olu ka ziyara la sini jɔn ka ziyara bɛ yen jɔn tulu bɛ jɔn na sini wallahi an b'a fɔ ko sirifu ma k'u ka barika Cheikh Sidi Ahmed Sadi maa ɲumanw ko k'an bɛ taa k'an nɔgɔ bɛ n'an jira an ko wallahi n'i y'a kɛ maaw ye tuma dɔ la i bɛ se ka maaw tromper mais maa se ka ala tromper de Cheikh Sadi ni ni ala ye sanni feere kɛ dibi la ala b'a jira diɲɛ bɛɛ la parce que maa ɲumanw taara su min na u ka yelen dɔ filɛ ka bɔ u bɛ hayatul barzakhiya min na u bɛ monde min kɔnɔ wallahi u bɛ bɔ a kalama ka anw sigilen filɛ yan kosɛbɛ écrangeya bɛ bɔ hadara kɔnɔ ka juru la ko karisa imam Muhammad Haidara Cheikh Abubakar Haidara kosɛbɛ Cheikh Dawud Haidara ko a y'a ka jama ye a y'aw jɛɲɔgɔn ye a y'aw sigiɲɔgɔn ye u sigilen filɛ diɲɛ na ko jɔn ni jɔn b'a kɛnɛ kan k'e tɛ Bamako misiri ba alimami la wa Cheikh Alimam Alhaji
ko ke kale ke ete Sheikh Muhammad Makibala o kosobe ko unu balma unu teru unu kanyo ke ete le monsieur le ministre la ko Musa Mara kuna nasigi kana wala nyumando kana Qur'ana kala kabini dugu jera ka salatu chamange Sheikh Sina Mechiani ulu kuna jara u yalla banko nyuman soro ala kani nyogona de dinene bela jelema masami yake ako ala kale saya junya ke ala subhanahu wa ta'ala ko alhamdulillah alladhi خلق الموت والحياة شخصنا عمل شاني أبي تبارك الذي في واتمي كن بيد الملك وهو على كل شيء قدير كن مسك هرب بنينا هرب مسك كولا أيني سورة ولا كل سورة الملك كف ما السورة والله أبي أسمع للفي فغير مسا من تاع الله من تسا الديمومية الدهرية العبدية مسا من تاع الله دوندو كابيبا والله أبي شخصيا يا جليا تشوكو تشوكو بالموسو دوندو أبي والله سي ابيبا وشيخشان ناكري انو كافي مكو المامي بي والله سياددو الله كافي مكو دوم سوغوربا بالماموسو هادو كو سياددو نانسيغنا سامبي ورو بتي يرسو دوكا مراكو نسا الله اكبر كرموكي كيبي واجولي كي انغا سيغي كوفي باني سانتا ايرتي سامغانتي يبي دوكا نامو من السان الله اكبر كافي مكو شيغو سيادي اتو اكيرا الله شيخ سلام جاني دوله نصورلي سيادي باتو تورو بسيما اما كونتورو سيريما بيا كالفليما اكي كاياندي نيتي دومي بنيغا والله histoire be besije histoire wallahi nyemike shechan dania de na dirima mawdo ya dlan e ka ki almami yaso do de adlan wallahi aga fi mako dutiki do de duinjo wallahi aga fi mako dum su gorba janto duina koy akal fami ma bi ko do no ka be ba Allah Cheikh Machani wallahi be ba an silem fe minu ga kene ka kambu ka ziyara wajulu ki anu ya nyena annu kuma na nyanti ke ni nyogo mo yekoro na kala nyena Allahu akbar Allahu akbar jabe ba والله شيخ جاني جيت فويه الله وكان نغني والله فويه كانتو كينغي نيما سني فريكي على شي بولنا يبرديلا دونا مودو نيغو ويلو درو كو الو كو كارساكا بنا مايا كومو كو كارسا فاترو سورو كو ارجمي كو ديزر دي ماتي اسكي اداي جمي كو جنازه واتي جمي والله يودروني بفو اسكي كو كاترا ريجو نايا ترو فراو نايا سل فنا سالي امبان سنسي كاتا شيخ جانا بلا كوي ويا باني اسادو جيتي ولي فوي الله اكبر يمونغي على شيء والله بتاني نقول لك رموكي يقرأنا من كلا سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم شخصنا مجاني ننتظر كبر دونا لا إله إلا الله كو كبر باسلنا كبر فتنين فلي كأنا نبريكي دنتا نجري شخصنا مجاني تروني جنو نطلع لواتي وبيبسر بوتي لا كابنا كو كسكتا نغارا ko tamana ke jora ka bana Allahu akbar la ilaha illallah ni tashib bay Cheikh Ahmed Chan ambe ziyara kile daga Allah ya yarfo ko alhamdulillah masai subhanahu wa ta'ala allazi masami am silembe aka fangana ka sekoro ikungurota ka sangole la jibani franci markete ay marque français marque américain rete ni marque ilahiyya Allah jalla jalal min bisabela min yabla Allah ya ni shini naka be min ga ba ire segola fa'alun lima yurid yeta la beka irejana ayejie beta otaji la san beta mana ganen fle bebe otaji la kametami Nations Unies aga dashwa ko balado na jona ni bana ala Allahu akbar ni masra ina ka bimina abse koy e ma fuko premier puissance o premier puissance fle ga utaro beta yoromi ay ko avion te wuli la ilaha illallah dugu do be sa kalo kele o babo ala kana bana sama koy amin ta ni suku ko kana na nga du no do na ala kana sama amin inshallah ya ni ala fa ka ke kiran barka kama ala kana bana sama shasra machani har bi an lo bala an karam go Zubair bin Salim tijani shek jani ga zawiya la ku ya fa lambe mu'minu min ziyara ko da swale do parce que Maroc ire fona menan seleno ko ziyara se kata ki ni watina la ilaha illallah jonya ke ala ne ba fika min di masha machani an gasrani ala ni subhanahu wa ta'ala an ba fu ala makani ce masammin ya barkada wallahi tiki ma fi siwale atenina almamiya ala de barkada shirif lakaw kam ma wele bi ku balma wele ku teru wele ko kana wala nyumando an fa minun tara nan koro minun tara misri dungen be islamé a korone minun fatura salo nasini har ni wati na minun fatura kana qur'ana kana ka salatu chamage ko ala ka kihina ala ka kene mai aga kubulo bodai Cheikh Ahmad kama tudinu tudanu ni turu mi da besara wala besara sara ko nyuma yere fene
kanyina ala fe ya rabbi ala ka sabri bi nyondo ala ka jirana o kɔfɛ an karamɔgɔ a sheikh muhammad makiba ani an ka shirifkɛ a sherif ahmed tijani haidara n'o ye an karamɔgɔ a seyid sherif usman madan haidara denkɛ ye olu fana ye dakunya 2 sɔrɔ k'a fɔ an ka olu fana lamɛn. an tɔw bi yan alimami minnu bi yan karamɔgɔ minnu bi yan Lafiyabugu commune 4 kɔnɔ an kɔrɔkɛ ma yan sɔrɔ n'o ye imam Burama Tarawele ningu ale de kɛnɛ ale ka kɛnɛ ye mais an dɔgɔkɛ bi yan n'o ye Usman Tarawele Bouadramane ka to tɔgɔ la imam Cheikhna Kulubaliw ni y'olu de ka kɛnɛ ye Lafiyabugu alimamu an ye wele bila an balimaw ni an jɛɲɔgɔn minnu ma k'aw Seku Jakite ala k'a ni kanu ala k'a ni dɛmɛ ala k'a ni wasa cɛkɔrɔba minnu kofɔli ala ka hinɛ n'a ka barikaw bi jigin bi zikrihim tatanazzalu rahmatu maa dɔw bɛ yen n'i y'u tɔgɔ fɔ yɔrɔ yɔrɔ ala ka hinɛ n'a ka barikaw bi jigin maa ɲuman ninnu o kofɔli ye nɛɛma de ye nɔrɔ don an balimakɛ n'an kanuɲɔgɔn n'o ye Mahamadu Lamini Haidara Samɛ sirifikɛ ala ka ni bonya ala ka ni sara ka fara imam Yusufu Bagayogo kan n'a fɔra ko ka fara Lafiyabugu cɛw a n'a musoba minnu ye nin kɛnɛ sigi n'i y'a min ɲɔgɔnna kumakɛla tɛ lamɛnbagaw de b'i la an baw misiri kɔnɔ ani misiri sigiɲɔgɔnw n'a fɔra ko kɛnɛ sigira ka wuli an ma se ka foli kɛ aw tɔgɔ la an bɛ ɲugu an yɛrɛ la n'o tɛ an tɛ kuma nin kɛnɛ kan an ye minnu wele ko ka na wajulu kɛ Cheikhna u y'an wasa ala ka hɛrɛ k'a n'u ala ka n'u sara ni ɲulu de ka kɛnɛ ye an bɛna fɛn fɛn fɔ u b'a bɛɛ dɔn u ni an kɔrɔ ninnu jɛra n'o kabini Mamadila ka na se Dawuda Haidaraw ma maa ma n'u jɛra i n'u jɛra ala nɔfɛ maa ma n'u jɛra n'i y'u dɔn sira o sira kan ala ko sira de don bi olu bɛ tiɲɛ so dɔnnibaaw ye saya kɛ hakul yakin de yakinu ye 3 ye danganiya tiɲɛ ye 3 de ilmul yaqini bɛ yen aynul yaqini bɛ yen hakul yaqini bɛ yen tiɲɛ na dɔnni bi ko dɔ sabati ko tiɲɛ don dɔnni na ne b'a dɔn ko nin ye tiɲɛ ye mais ne yɛrɛ ɲɛ ma d'a kan fɔlɔ nka u y'a kuma fɔ dɛ nka tiɲɛ don dɔnni y'a fɔ saya ye tiɲɛ ye bɛɛ dalen don o la o dɔnni bɛɛ sigi bɛ ko kɔnɔ mais aynul yaqini ye n fa dalen filɛ n ba dalen filɛ n balima dalen filɛ ɲɛkɔrɔ an bɛna sali a kan o ye aynul yaqini ye o ye ɲɛ ka tiɲɛ ye ya ka yakini ye mais hakul yaqini sirifikaw de fɔ sisan saya ye tiɲɛ ye dɛ taaba dɔrɔn de b'o dɔn ilmul yaqini bɛɛ b'o dɔn aynul yaqini i b'o ye mais hakul yaqini saya ye tiɲɛ ye dɛ wa jaat sakaratul mawti bil haqqi wallahi su dɔrɔn de b'o dɔn o de y'a to ko adamaden bɛɛ ye su ye n'an sara tuma min na an ɲɛ bɛ yɛlɛ anw ɲɛ tɛ foyi la su de ɲɛ bɛ ko bɛɛ la ɲɛ nin baw mun na a ɲɛ tɛ foyi la mais e ma ye dɔw ye ɲɛfilatigiw ye olu ɲɛ bɛ dibi kɔnɔ fɛn la o su de ɲɛ b'a la an bɛ kɛnɛ min kan yan olu ɲɛ dayɛlɛlen don ɲɛ b'a la barisaku faralen don an n'u ni ɲɔgɔn cɛ donc o la olu bɛ tiɲɛ so dɔ de an b'a fɔ ko olu de bɛ tiɲɛ so anw de bɛ nkalon so tiɲɛ so de parce que olu de bɛ hakul yaqini na an bɛ ala deli kɛnɛ min sigira o tɔgɔ la ɲaro ŋarabagaw kɛ ten don dɔ la ko ala b'a sɛbɛn la ko aw bɛ tulo la hali b'aw bɛ tulo de la hali bi n'an ye ho ha o la parce que fɛn min bɛ yen an t'a dɔn min bɛ yen ala tɛ maa si mɔ kɛ ala tɛ maa mɔ kɛ ala tɛ maa kani ala tɛ maa sinɛngu ye ala b'a sɛbɛn la ye i t'a dɔn fana i k'a kari don min an filɛ dɔw de nɔ na o kitabutigi ko ten ko daraju kama daraja al-qurun wa ghalahum ma ghalahum wal mar'u ghayru mukhalladi ولو ارتقى أفق السماء بسلم لم يخلد
بل سدة كل الورى رحينها من مذعنين ومردي كون نداي دباي متوا اي جايبي دوافا مي جايبي دوافا اما سيتيكي تو يا كما اما فاندا تو يكون غاشين ناسو تمولو بالله كرم كو ودي فو منو نيا كو دونغا فاميا ولو كو جيما كو تو بالله ni ma fo jiyama tu ni jiya ko tuika o tuiti bwa ko no fika sa munu nye koy famia ulu ko jiyama ko tu Ibrahim abimi nabila nuhu sambagra baraka bishona Allah bana chogodi nabila Musa taramini ayibo ndara mini ala kera bami na mi ko kuma fo ni jiyeni la harabi on nemana abimi a dara duguma nyenama ya continuera depuis a fo jiyema ko tundi garila jiye ki nyekoro me kana ki duskuna kwa ya nyefa jiyena ka tega fa jiyena aka aduskun fa ala doni ala jasranyana no kera jiyeti sila ibi milliard mara ibi billiard mara mais e ka fa ba ko tu parce que et dusku fa me ala dona mais ni dusku fara jiye kanu de la dusku nyabi jiye de la ngalolo chete ko cheto tem daraju kama daraja alqurun ko siekili cheto na chogomi amika munu nga ziri fo ka munu nga ndalo fo munu to ka mara fa ma ngulo free shekna hamahullah abu yazid al-bustami abdul qadir al-jailani ahmad hamahullah el hajbar tadul futi sheikh ahmad tijani ne dunu ndo ka fara fa ma ngulo free ko me utemena ko ambulu seda nono wajie no de تلك آثارنا تدل علينا كوني نو دوتوي عندنا كون نو منو باجرا كو اون دمنا ني نو توي ني على كو نو تنغالودو ني امبيسيغي نغنكا ان ني سو جليدو سيكا جوغو مي انت سكول لا فيليدو والله نو نياكي على دي كاتا داودا ياكي على دي امام محمد حيدر نياكي علي ودرا منو نياكي علي ولو ي فيدو توي ni nye dara ke yakil bi jigula donc alibi amin na ba befo haydara la togola hamido almami o dina ka bwene dina ka jore na akora ka be no e fablu akoro be musokunda balmo be jamana ko na ko kan ambu bela jele fo bela jele du bela jele togola ami jaga dogo ga hamidu ando gani do doni minala ya dakum ala ka tafaka dama la yukallifu lahu nafsan illa wus'aha ala ti doni shida mako ko itise mi ngoro doni minala ya dakum abisa koro non ala ta dakum ala ka tafaka dama du tafaka ala ka dana bal murakabe ka tora du Sherif Amatijan de wureso kan ladu tuye nale ka sigaso ta mabo abina jo keneka non le bikan ale toro sigaso shironyo de fo banene le tadhiya khuliqu dave dobe ala yulu da dave woro mago dali kama la fiati auka la le tadhiya khuliqu faraz daki en defo al Husayn ibn Ali ibn Abi Talib nyafo 10 ayam min hayat rasulullah ko kletan ala kala kanyena mayala kletan islamiyatu tigiyata yawm Karbala kofe abra fiye kulli tadhiya خلقوا كو سيرفيدو على كرا بونو كوالا يولو لا تضيا كما ماتوي نو يلا فاني ندورون وبور موغا سنة كونو كو درس تضيا دي كما من اجل الاخرين على بورا شو لك مولودو كارولا انصارو كم مولودو بدو بيشونا واجنو فلا كنا بيشونا مدكورا حميد ne wole ko abi chukole ne awela ko labe ne domina ako misra fe abeke abina bo abita mina ala de bo fana don abina ta yoromi mais aye farkulo de kuntoyi ka wati korotoyi kan hamado abina wa kanga na fana ashirkum allah ala kana sara yambuya ye lafiya bugu bunya ye sirfila ka bunya ye wole be ma lafiya bugu tokola
alimamu bɛɛ de bi yan karamɔgɔ caman bi yan n'i nan'o na Sherif Ahmad Tijani an b'a f'i ye ko ala ka n'i sara i sara bɛ ala bolo i nani o ma bali anw na a diyara n ye i b'i ka so kɛnɛ y'i ka kɛnɛ ka d'a kan an ka cɛkɔrɔba ka kɛnɛ don wallahi Sherif Sonawudani Haidara n'a ti Sikaso a bɛ nin kɛnɛ kan nin y'a ka kɛnɛ ye donc ni e nana o kɛnɛ kɛ b'i ka kɛnɛ kan Lafiyabugu tɔgɔ la famille tɔgɔ la ala ka n'i sara ka naba bɛɛ fo ka denmisɛnninw fo n'o ye jeunesse ma mɔgɔ ye ka ijima denmisɛnninw fo ka kalanbulon minnu bɛ yan k'u bɛɛ fo ka misiri ɲɛmɔgɔ Bafana Kuyatew ba Malaw ala ka n'aw sara ala ka hɛrɛ ka n'a ye monsieur le maire Baba Keita an b'i fo ka tila ka segin k'i fo ala ka ni aw sara karamɔgɔ minnu nana Kuyate ala ka n'a sara ka bɔ Madekura an ka karamɔgɔ caman de nana Baba de k'an ka mɔgɔw fo mais an b'a fɔ a yɛrɛ ye yɛrɛ ci ka ko ɲuman na k'i ni cɛ kala jula ko k'i fo non ne b'an ka fo nin kɛnɛ kan nin ɲɛ de ka kɛnɛ ka tɛmɛ anw bɛɛ kan ala ka n'i sara an bɛ bɔ kuma na yaman dɔgɔ ka kuma laban ni dugawu k'o di Sherif Ahmad Tijani ma n'ale an bila yɔrɔ min an bɛ kɛnɛ wuli o kan. An bɛ ala fo ka ala barikada ka ala wale ɲuman dɔn kisi ani nɛɛma k'o ɲini ala fɛ k'o kɛ kiraba kan n'o ye kira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ani kira sodunga salmaw a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu farala u ka ni ɲumankɛ ye fo ka se diɲɛ wuli ma ya rabbi ala ka ne ni aw ye u la o tɛmɛnen kɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ni alisilamɛya ka fɔli ye n'o de ye ala ka kisi k'an bɛɛ lajɛlen kan ala k'an hamu dilan ala k'an sago d'an ma labanko ɲuman bɛ ala bolo ya rabbi ala k'o nɔgɔya ye ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila Muhammad wa alihi alhamdulillah ni waati in na an bɛ kɛnɛba kan kɛnɛ min kɛrɛnkɛrɛnla ka kɛ miiri ye ka kɛ tasi ye ani dugawudenw ye minnu ye an kɔn ala ka hinɛ na kɛrɛnkɛrɛnliya na cɛ saba de taara Muhammad Haidara Abubakar Haidara ani Dawud Haidara ka daminɛ ala kira la ani silamɛ su bɛɛ kana se o ma ani minnu taara olu fana kɔfɛ an b'a ɲini ala fɛ nin kɛnɛ in ka ya ala ka nin kɛnɛ in sigili kɛ hinɛ ye a bɛɛ lajɛlen ye an b'a dɔn fɛnɛ siga t'a la u b'a sɔrɔ ya kira yɛrɛ ka hadisa jɛlen ye ni taaba taara i ka baara bɛɛ jɔra fo n'a kɛra fɛn saba ye nin kɛnɛ ninnu bɛ a la ko n'a ye ko ɲuman min to a kɔ ni o hakili tora la ka dugawu min k'a ye k'a o sɔrɔ wala alhamdulillah an bɛ o kɛnɛ kan ko minnu tora balimaw ani denw minnu sigira ka nin kɛnɛ fara ɲɔgɔn kan mais nin miiri belebele a bɛ ka kɛ minnu ye nka dilanli don e yɛrɛ ye a bɛ ka kɛ minnu ye olu a n'o u ka kan a tigiw don minnu sɔnna ka a baara kɛ ka bi don ɲɔgɔn sigi ni ka se ka sigi u ye ni ɲɔgɔn tɛ sigi bɛɛ ye ka fɔ taaba taara miiri ka k'a la an ka kɛnɛ dɔ sigi ka kɛ dugawudon ye a ka ca la o kɛnɛw bɛ sigi ziyara kɛnɛ ninnu bɛ sigi minnu n'a ka kan de ye alhamdulillah an karamɔgɔw bɔra kuma na caman fɔra tata bɛ sɔrɔ min na nka a bɛɛ la kelen dama min bɛ kɛnɛ in yɛrɛ wasa a sigi ka s'a wulili ma an ka karamɔgɔkɛ n'o de ye Sewukaw Jakite a ye aya kelen fɔ k'a yira ko Mali solution bɛ aya min na tiɲɛ don Mali dama tɛ an b'a fɔ diɲɛ bɛɛ de ka solution bɛ aya in na wa hali diɲɛ minnu sɔnna k'a ta ka tɛmɛ min kan ala sɔnna ka o bila o diɲɛ in ɲɛ sigida o sigida sɔnna ka baara kɛ n'a ye hali ni silamɛya yɛrɛ tɛ ala sɔnna ko o barika ka tɛmɛ sigida kan minnu ma sɔn ka baara kɛ n'a ye o de la kɛnɛ sigili nafa de b'a la mɔgɔ t'i sigi kɛnɛ kan ten ka wuli i n'a fɔ an caman b'a kɛ cogo min an bɛna wajulu kɛ yɔrɔw la laada tɛmɛ kama ko n ka y'a kɛnɛ kan wa sigi bɛ kɛ bɛɛ bɛ wuli bɛɛ taara mɛ n ye mun tɔmɔ a la a ka ca la o mɔgɔ man ca ka sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ ala ko ten allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana fa ulaika hadahumullah wa ulaika hum ulul albab ala ko mɔgɔ minnu b'o sigi ka lamɛli kɛ kumaw la u bɛ a ɲumanw tɔmɔ k'o kɛ u ka baara kɛ n'a ye ko olu de ye jɔn ye ale ala ye a ka kanda di minnu ma
a ka kanda di minnu ma minnu bɛ sɔn ka kuma lamɛn ka ɲumanw ta ka baara kɛ n'a ye wa ko n'i bɛ hakilitigiw ɲini k'olu de ye hakilitigiw ye alhamdulillah ni aya kelen ni baara kɛra n'a ye dekun minnu bɛ a bɛ wuli n'o de ye inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkar wal baghi ala ko a b'an wajunu de mɔgɔ sɔn ka kɛ hakilitigi ye a kɔrɔ ye di ko inna allaha ya'muru bil adli ko ala bɛ aw yamaru ni ɲumankɛ ye ɲuman an karamɔgɔ a ye ɲuman in walawala dɛ ni bɛɛ jantora nin na dekun tɛ kɛ yɔrɔ si mais an y'o de fɔ kuma dɔ la hali n'i ma kɛ silamɛ ye n'a sɔnna ka baara kɛ ni laadiriya ni tilennenya ye a ka ca la o sabatira yɔrɔ o yɔrɔ hali ni ala ko tɛ yen ala bɛ sɔn ka o yɔrɔ kɔrɔta yɔrɔ kan minnu ɲinɛna laadiriya kɔ fantanw ɲɛji bɛ bɔ yɔrɔ min ni fɔta t'u bolo jamana minnu setigi de ye a bɛɛ ye fantanw jɔyɔrɔ t'u bolo fo n'a kɛra ala ye o jamana masinaw tali ka gɛlɛn ɲɛfɛ mais an ka ɲininkali kɛ jamana minnu bɛ ka an mara ni a bɛ fɔ ko diɲɛ puissance bɛ ye ala ko bɔlen kɔfɛ yen pewu ala ko to yen nka u sera ka o jija fɛn min na kosɛbɛ ka baara kɛ n'o ye o de ye justice ye ko an bɛ baara kɛ ni laadiriya ye cogo di an yɛrɛ kan faamaya t'o la fantanya t'o la baara bɛ kɛ n'o ye cogo di hakɛ bɛ sabati cogo di a bɛ kɔlɔsi di mais a y'a lajɛ lahara ko ye dɔwɛrɛ ye mais diɲɛ na yan ala bɛ sɔn k'o kɛ ɲɛfɛ mɔgɔw ye mais anw ka jamanaw dekun ni tɔɔrɔ minnu b'a kɔnɔ minnu bɛ sanfɛ a ka ca la olu de ta y'a bɛɛ ye o la anw ka sigi nin kɛnɛ ninnu tiɲɛ don ni nin sabatira mais kuma dɔ la o de sabati ntanya o de bɛ k'a to an mago bɛ jɔ fɛn wɛrɛw la minnu bɛ se ka an dɛmɛ k'an bɔ nin dekun ninnu kɔnɔ ni kuranɛ aya bila la mais ni jantora nin na ka baara kɛ ni nin ye bi bɛɛ k'a ɲɛsin laadiriya i seko damayira e bɛ se ka mun kɛ a la laadiriya ye jumɛn ye walifɛn to a tigi bolo walimuso to yen walinafolo to yen kɛ laadiri ye i yɛrɛ kun kan ani ala ka jɔn mais a ka ca la nin de ntanyana kosɛbɛ sabati ma kɛ nin kan sabu nin bɛ wolo min na o de ye jogo ye ni jogo ma sabati a ka gɛlɛn laɲiniw ka sabati alhamdulillah n'a dana nin aya kelen ye wa nin kɛnɛ in wasara ni nin aya in a hakili jigi ye kira ka sahaba dɔ tun bɛ yen min ye Usman bin Maz'un a tobira ka fara kira ka sabu kira jɛɲɔgɔnkɔrɔ kun don kabiri jahiliya la kabiri kira yɛrɛ ma kɛ kira ye fɔlɔ nka nin aya in Usman bin Maz'un faralen ala kira kan ka waati kɛ yɛrɛ don dɔ la nin aya in dira kira ma don min ni Usman bin Maz'un ni a nana kuma ala kira fɛ a m'a laminɛ waatini o waati kuntala tɛmɛnen ala kira y'a jaabi a ko n ye salamu d'i ma a ko tiɲɛ don ko aya de Jibrila tun bɛ ka ala ka aya dɔ di a ko o ye jumɛn ye a ko Jibrila tun bɛ ka min di yan a ye nin aya in de kala ye ko ala ko inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba ko ala ye yamaru ko n k'a fɔ mɔgɔw ye ko ale ala b'u yamaru min na o de ye k'u ka kɛ laadiri ye u ka tilen wali ihsani ani ɲumanya kɛli ɲɔgɔn ye ko wa ale ala b'u bali wale juguw la ani fɛn minnu gɔnnen don ani dansago ko ale ala bɛ an wajunin de ye mun ka sɔn an ka kɛ hakilitigi ye nin fɛn ba ye dɛ Usman bin Maz'un o waati de a ko alakira ma ko n bɛ segin n ka tuubi n ka don diinɛ in na kira ko i kuma don silamɛya la a ko n don n farali ka maloya la nka bi an y'a danganiya ni ala de b'an yamaru ni nin ye hadamadenya n'i ye silamɛya bɔ yen maaya tɛ taa ni nin tɛ o kɔrɔ nin diinɛ in de ye tiɲɛ ye nin fɛn ba ye dɛ nin ye dɔ bɔ pewu a t'a la k'a don silamɛya la jango ne ni e min b'a la a tilala ka di an ma a bɛ anw bolo mais anw de y'a pɛridi anw de y'a ntanya o de bin b'an kan wa an b'a dɔn tiɲɛna ni an seginna nin ma ni jamana in seginna nin ma sabu jamana in bɛ da min na bi an bɛ 2020 de la bɛɛ b'a dɔn a san janyana ka ban dekun cayalen don jamana in kɔnɔna la mais an b'a dɔn a wulili solution fɔlɔ ye anw yɛrɛ ye ni an sɔnna sabu kalan sira kan an bɛ min dɔn ala ko ten inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ko ala tɛ yɛlɛmali kɛ jamakulu foyi
i ka fɛn dɔ la min b'i bolo fo ni aw ye a ninataw yɛlɛma o dɔ ye jumɛn ye jamana in an b'a fɔ hali ni fandan jamana don mais hakilisigi jamana kun don hakilisigi jamana kun don jamanadenw a kun t'i n'a fɔ jamana tɔw bɛ cogo min maa bi siran minnu ɲɛ nka bi a sera o dakun na mais kɔrɔlen a kun tɛ ten mais mun y'an kɛ ten k'a sɔrɔ kuranɛ ko ale tɛ yɛlɛmali kɛ jɔnsi ka hɛrɛ dɔ sɔrɔlen na ka kɛ tɔɔrɔ ye fo ni ninataw yɛlɛmana n'a ye ɲɔgɔn juguya ka ban ɲɔgɔn na juge ka kiiri kolo tigɛ k'a daja faama la ka fanda ka hakɛ bɔsi ni o cayara yɔrɔ min ala ka yɛlɛma bi don ye munna dan mana sago ala ka jɔnw kan kuma bɛ ka janya mais tiɲɛ don ni aya in jɔn kan k'a lajɛ ka baara kɛ n'a ye dan bɛ sago yɔrɔ yɔrɔ fanga mana bonya cogo cogo a b'a bi Faraun a y'a fɔ a yɛrɛ ma k'a ye ala ye dɔnnibaaw b'a f'i ye ko aya min bɛ yen n'a b'a fɔ ma alimtu lakum min ilahin ghayri ani don min a b'a fɔ anna rabbakumul a'la ne de y'aw ka alaba ye ne tɛ ala foyi dɔn aw bani israɛlakaw la ne kɔ ani don min a b'a fɔ ne de ye alaba ye ko san 40 de bɛ kuma in ni ɲɔgɔn cɛ o kɔrɔ a ye ala wele a yɛrɛ la dugukolo sanfɛ san 40 ala ma foyi fɔ o bɛ e de tɔɔrɔ ni e place fɔra k'a fɔ dɔ ko ne bɛ yen a bɛ e tɔɔrɔ sabu ɲanguma a bɛ se k'e place ta mais ni mɔgɔ min ko n ye ala ye o bɛ mun diɲɛ ala ye foyi ni tile binna e k'a fɔ a ka dɔ bɔ ban la a bɛ kotigi kɔnɔ n'o ye ala ye o la alhamdulilayi o tɛ ala dekun mais don jumɛn ala tɔɔrɔ la ni ala ye Musa ci ko taa sɛbɛn fɔ Faraun ye a ko izhab ila Faraun innahu tagha taa Faraun fɛ yen Faraun ye dan sago bani israɛlakaw ni tɔɔrɔ la denw ɲɛnama fagara musow minɛna u cɛw la o don de jɔnw dɔnyalen ye k'u ka hakɛ bi ala k'o taa ci fɔ cɛ ye olu b'a ka fɔ a ye o la fanga mana bonya cogo cogo an b'a dɔn n'a ma don mɔgɔw ka fɔ don ala sago fɛ tɛ dɛ bal don kuma dɔ la fanga foyi tɛ yen ni layidu dɔ t'i bolo ka di ala ka jɔnw ma o la an b'a dɔn n'o sabatira hɛrɛ bɛ sabati o de la nin kuma ka ban ni aya kelen dama ye k'a fɔ ladiriya kuma dɔ la e b'a ye ne de y'a ni ne kelen y'a kɛ a bɛ mun ye tɔw dun la mais e kelen de ye concerné ye i kelen ka hakɛ la i kelen i tɛ ɲininka tɔw kungo la o i bɛ ɲininka i ta de la o de la ala ko ten ya ayyuha allazina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla iza ihtadaytum wa ila allahi marji'ukum jami'a a ko minnu limanana ka da ala la alaykum anfusakum ko a ye yɛrɛ kun jɔrɔ a ye hami ni o de ye n'i bɛ ɲininka don min lahara i tɛ ɲininka ko karisa ye mun fɔ bali e ye mun fɔ i ye mun kɛ i bɛ ɲininka o de la o la aw ka ta jɔrɔ kuma dɔ la e kelen ka ladiriya o bɛ maa ba kelen ni yɔrɔ to a tigi bolo mais e kelen ka o ladiriya danya a bɛ maa ba kelen ni yɔrɔ ci kana jɔ i ta la dɛ se min b'i ye o kɛ ala ko sira kan o la an bɛ kuma ɲini k'a surunya k'a fɔ an bɛ kɛnɛ min ka taa si kɛnɛ dɔ imam ali a ka kumakan dɔ bɛ yen na a ko law arafa al-abdu al-ajala wa mathirahu la abghada al-amala wa ghururahu a ko ni jɔn min y'a dɔn kosɛbɛ k'a fɔ bi sigi ninnu kɔfɛ min bɛ yen danya de don an bɛɛ bɛ bɔ yan kelen kelen ka taa an don kaburu dingɛni kɔnɔ i ni maa tɛ ala y'o de fɔ ko don dɔ la a bɛna f'u ye ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra bi a kelen kelen nana i filɛ kɛ kaburu dingɛni kɔnɔ i kelen bɛɛ y'i bila ka taa i ni mun bɛ yen ko i ye mun kɛ diɲɛ na yan ne de la kuma caman sigi bɛ kɛ ka kuma nka an bɛ lamɛnni kɛ bɛɛ bɛ wuli ka taa yɛlɛma ti don a si la nin ye kojuguba ye an ka k'an jija o la kuma surunya kama ni an sera k'an jija e kelen dama i se ye mun ye ka kɛ i b'o nafa sɔrɔ lahara o la an bɛ an ka cɛkɔrɔba minnu ka kɛnɛ kan an ka imam minnu ka kɛnɛ kan an ka karamɔgɔ minnu ka kɛnɛ kan an bɛ bi jigiya ɲuman miiri ni u ye sabu u tun bɛ sira min kan u ye min dɔn o sɔnna k'o de lase ala ta la a n'a ka kira ta la wa mɔgɔw la fusamanti de ye mɔgɔ ye ala kira ka kuma na mɔgɔ min ye ala ka kuranɛ kala k'a dɔn ka tila ka a ɲɔgɔnna wɛrɛw ladɔnniya la khayru nas man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu khayrukum
awla mɔgɔw la sɔn hɛrɛ ma k'o de ye min sɔnna ka kuranɛ kala k'a dɔn ka a ɲɔgɔnna wɛrɛ ladɔnniya la o la an filɛ kuranɛ a du dɔ kɔnɔ minnu sɔnna ka a dɔn ka tila ka o ɲɔgɔnnaw ladɔnniya la o dɔnniyalen caman de bi yan o kɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ kira ko mɔgɔ bɛ taa ka jigiya min to i kɔ n'a kɔ ti tigɛ an b'a fɔ o seereya caman de dafalen walima saba bɛɛ dafan bɛɛ an sigi filɛ mɔgɔ minnu tɔgɔ la u ye dɔnni min sɔrɔ ka mɔgɔ wɛrɛw nafa n'a ye hali bi o bɛ sen na wa u ye se min sɔrɔ k'o kɛ ala ye ani ko min turu kɔ o bɛ ala wele min kɛ an b'a ye k'a fɔ o dafan bɛɛ ninnu na yara bi ala ka hinɛ k'u la ala ka yafa k'u ye ala k'u dayɔrɔ nɛma minnu b'o pilasi la bi an ye tamasiyɛn min sɔrɔ o la o de ye yɛrɛ dɔgɔya ye ani yɛrɛmajigi ye o la n'i ye maaba ye yɔrɔ yɔrɔ n'i ma yɛrɛ dɔgɔya ye a la taa n'i yɛrɛ ye la n'i ye maaba ye k'a ka bon a yɛrɛ bolo a ma bonya daminɛ n'i bonyana ala de b'i yɛrɛ i t'i yɛrɛ yira bilen o la alhamdulillah o wulila ka se an ma bonya bɛɛ kɔnɔ k'a fɔ u b'a kanu an ka ye nin kɛnɛ kan an kɔni y'an ka kɛnɛ de ye an bɛɛ ye kelen ye maliyaya la sigi la nka an tilara ka kɛ kelen kabila sira fɛnɛ kan o ye fɛnba ye o b'a yira ko yan y'an ka du de ye an bɛ an ka kɛnɛ de kan hali n'an ma wele an bɛ se kɛnɛ min kan nin b'a la wa o bɛɛ kɔfɛ du ka tila ka kanu yira an na o ye fɛnba ye dɛ Sheikh Dawud Haidara aw Sayyid Dawud Haidara ani ka fara a balimaw bɛɛ kan ni ma ɲina 2000 ou bien 98 ni ma ɲina 18 19 yanfan ninnu u ye karamɔgɔw wele Sa Abdallah bɔra ka sariya min jɔ n'o ye Asdaqul Quran ka se ka diplôme dɔ labɛn u yɛrɛ seko damayira la ka kɛ fɛnba ye ni mɔgɔ min tun b'a kɛnɛ ka fɛnba don wa o y'a kɛ ko diko kelen don fila t'a la an seko damayira fɛnɛ na an ɲɛ b'a la olu ko olu ye kuranɛ teriw de ye minnu ye kuranɛ kala k'a dɔn o ma d'aw ma ka wuli ka jɔ de kɛra ka mɔgɔw ladɔnniya kuranɛ yɛrɛ la o de groupe sigira ko kuranɛ teriw ko an k'a lajɛ jɔnni ni kuranɛ kado bi jɔnni bɛ o mérité jɔnni bɛ o mérité an yɛrɛ ka faamu kɔnɔ an b'a dɔn karamɔgɔw ka ca imamuw ka ca bɛɛ ka kan ni kuranɛ ye nka an k'a lajɛ mɔgɔ kelen dama an k'o kɛ cérémonie dɔ ye ka a di o ma o sira kan a kɛra kɛcogoya minnu na u yɛrɛ u n'u ka ala b'a dɔn mais u yɛrɛ ka jija n'u ka cɛsiri bɛɛ la u ye min sɔrɔ kanu fɛnɛ bolo ma k'a ta k'a d'a ma Sayid Sherif Usman Madana Haidara nin ye zikiriyatu ye minnu ɲinanti k'a kɔ yanni diɲɛ wuli cɛ ɲinanti k'a kɔ mais olu de jɛna n'a ye o ye hasidiya tɛ yen n'o tɛ a ka ca la ni mɔgɔ mago bɛ bonya na jɔn i b'a ɲɛsin i yɛrɛ ma a balimaw bɛ yen a kɔrɔw bɛ yen imamuw bɛ yen mais o bɛɛ kɔfɛ o ye Sayid Sherif Usman Madana Haidara wele ka na a bonya d'a ma an b'o fo o sara bɛ ala bolo wa an b'a dɔn jɔn bɛ fɛn min kɛ ala kama sabu ni ye ala kama baara dɔ de ye n'o bɔra la i b'a ɲɛsin i yɛrɛ ma n'i i y'a ɲɛsin i ɲɔgɔn wɛrɛ ma o kɔrɔ i y'a kɛ ala de kama o la mɔgɔ bɛ fɛn min kɛ ala kama i b'o sɔrɔ i t'o jɛ fiyewu ala ko ten wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha wajhi rabbil a'la wala sawfa yarda ko mɔgɔ ye i kan'i jigi da nɛɛma k'ale ala yɔrɔ fo i ye min kɛ k'ale ala yɛrɛ ɲini wa i ye min kɛ ale ala ɲinini na ko i b'o sɔrɔ i na diɲɛ ka bɔ ala ma ni o sɔrɔ yɛrɛ bɛ ala ka hɛrɛ k'a n'u ye an b'a ɲini ala fɛ yɛrɛ bɛ ala ka hinɛ k'o la k'a ɲini saya bɛ anw yɛrɛ kelen kelen sɔrɔ don min o k'a sɔrɔ ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ala m'o kɛra ala k'o k'a ka ala ya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhammad wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛlen an ye an ka kuma galamani tɛnku Sherif Hamid Haidara la Sherifla du tɔgɔ la nisɔndiyakan ni folikan min sɔrɔla fɛ a ye o lase. n bɛ foli se an balimaw bɛɛ lajɛlen ma mali kɔnɔ mali kɔkan ka bɛɛ fo ka an karamɔgɔba yɛrɛ fo ne ye Sheikh Alhaji Usman Madana Sherif Haidara ani ka fara mali silamɛ bɛɛ lajɛlen kan n bɛ dugawu kɛ ala ka hɛrɛ k'an n'u bɛɛ wa an ka sigi n'o ye ziyara ye an y'a dabɔ min kama hinɛ lasiru ka hinɛ sama an faw ma an fa Alhaji Umar Sherif Haidara ani an fa Mawali Haidara ani an fa Dawudu Haidara ani Bakari Haidara ani mama fatura misiri in kɔnɔ yan sigida in na yan silamɛw la ani ka fara mali silamɛ tɔ bɛɛ kan ka hinɛ su bɛɛ lajɛlen ma o de y'an ka ŋaniya ye. fɛn in na baara caman kɛra a labɛn bɛ sen na a bɛ nin ka kalo kelen labɔ sisan
alhamdulillah ala y'an dɛmɛ a baara bɛɛ lajɛlen na fo ka se bi ma an ye baara minnu kɛ an sera Bamakɔ alimami bɛɛ ma k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen k'a fɔ dɔnnibagaw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ɲɛmaaw fana bɛɛ lajɛlen n'o y'an ka faamaw ye an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan bi don kelen in na an ka se ka dugawu kɛ an ka suw ye ka tila ka dugawu kɛ Mali yɛrɛ fana ye ka d'a kan an bɛɛ lajɛlen hamini bɛ bi an bɛɛ jɔrɔlen bɛ bi ko caman bɛ yen minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ dɔw ɲɛsin b'an ma Ala taala ka don an n'o cɛ Ala m'an bolo dɔrɔn ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka télévision mɔgɔw yɛrɛ ka fana fo kosɛbɛ ka dugawu k'a fana ye puis ka dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ni baara an y'a dabɔ bɛɛ lajɛlen de kama an ka ŋaniya la ka hinɛ lase kɛ bɛɛ lajɛlen ka tila ka dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fana fɛ an fana bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen Mali yarabi hɛrɛ min ma min ka di an ni Ala k'o k'an ye an bɛ siran tɔɔrɔ min ye Ala ka don an n'o cɛ Ala kɛra hɔrɔnma kosɔn sɔlila rasul an bɛ Alahu taala deli ziyara kɛnɛ min sigilen filɛ nin Sirifila banbagatɔw bɛɛ lajɛlen tɔgɔra Ala k'a kɛ hinɛ ka se u bɛɛ lajɛlen ma anw minnu fana bɛ u kɔ yan nɔ Ala k'a kɛ hinɛ k'a di an bɛɛ lajɛlen ma k'a kɛ sababu ye bana jugu min bɛ yaala la diɲɛ kɔnɔ bi Ala ka nin ziyara in kɛ sababu ye Sirifu ninnu yɛrɛ bonya kama ka bana in fiɲɛ bɔ ka diɲɛ lafiya an ye min sɔrɔ k'a lase aw ma Sirifilakaw ka ziyara kɛnɛ kan o de tun ye nin ye Ala ka san nataw fana jira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Londi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tiemi